بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم ارضنا وارض عنا. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس أحدكم وحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له يرحمك الله. وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع، فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان. صحيح البخاري. Hadith du jour: le prophète An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam a dit: Allah aime l'éternuement et déteste le bâillement. Ainsi, lorsque l'un d'entre vous éternue, puis loue Allah, alhamdulillah, il est un devoir pour tout musulman qui l'a entendu de lui dire qu'Allah te fasse miséricorde. Yarhamukallah. Quant au bâillement, il provient du diable. Aussi, lorsque l'un de vous bâille, qu'il se contienne du mieux qu'il peut. Car lorsque vous bâillez, le diable se moque de vous. Hadith rapporté par Al-Bukhari. أحباب الكرام، إخوان في الله، أخواتي في الله، ni mɔgɔ tusula éternuer, o ye hɛrɛ de, bana le bɛ bɔ. Nka ni halola, o bɛ bɔ sitanɛ de yɔrɔ. Sitanɛ de bɛ mɔgɔ, a b'a kɛ mɔgɔ la, mɔgɔ ka halo. I bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ giriya, saliya bɛ a tigilamɔgɔ la. A bɛ se ka k'i la i ka seli la, a bɛ se ka k'i la fana i sigilen bɛ ka wajuli lamɛn. Wajuli bɛ daminɛ dɔrɔn, i bɛ commencer ka halo, i ɲɛ bɛ commencer ka giriya, sunɔgɔ bɛ commencer ka na. Donc halo o man di Ala ye, mais ni tisula ka di Ala ye. Ni mɔgɔ tisula fana, a tigilamɔgɔ kana k'a fɔ alhamdulillah. Mɔgɔ min b'a kɛrɛfɛ, a b'a fɔ yarhamukallah, Ala ka hinɛ i la. Ni muso le, yarhamukillah. Ni muso le tusila i kɛrɛfɛ, yarhamukillah. A bɛ se ka k'i ba ye, a bɛ se ka k'i furumuso ye, a bɛ se ka k'i denmuso ye, a bɛ se ka k'i tanti ye, b'a fɔ yarhamukillah. Mais ni cɛ de don, yarhamukallah. Donc e min ye lamɛnni kɛ, n'a tigilamɔgɔ ko yarhamukallah, i b'a fɔ yahdikumullah wa yuslihu balakum. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. O kɔrɔ ye ko di? Ala k'i kanda, Ala k'i ka ko ɲɛ. Wala a kɔrɔ filɛ nin ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kanda, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an sabati kanda kan, Ala k'an fato kanda kan, Ala kana fili, Ala k'an jidi kanda la, Ala k'an kanda, Ala k'an kɛ kanda sababu ye, Ala k'an kɛ nɔrɔyatigiw ye, Ala k'an kaburu nɔrɔya, Ala k'an dusukun nɔrɔya, Ala k'an dusukun kɛnɛya k'a furakɛ, Ala k'an kɛnɛya, Ala k'an dilan, Ala k'an musow dilan, Ala k'an denw dilan, Ala k'an ka jamanaw dilan. Silamɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ, Ala k'u bɛɛ dɛmɛ, Ala k'u bɛɛ kanda. Silamɛ jamanaw, Ala k'o ɲɛ, Ala k'o ɲɛ, o ka ɲɛmɔgɔw, Ala k'o ɲɛ, jamanadenw, Ala k'o ɲɛ. Tiɲɛni bɛ yɔrɔ yɔrɔ, Ala ka tiɲɛni tunu ka bɔ yen. Ala ka na ni basigi ye, hakilisigi ye, hɛrɛ ye, lafiya ye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu. Ahad fi dhatihi, ahad fi sifatihi, ahad fi af'alihi. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka barika don an na, Ala ka barika don an ka sɔrɔfɛnw la, Ala ka barika don an furumusow la, Ala ka barika don an denw na, Ala ka barika don an ka nafolo la, an ka jamanaw, silamɛ jamanaw, Ala ka barika don o la, an ka Maliba, Ala ka barika don Mali la, Ala ka Mali kɛ barika jamana ye, hɛrɛ jamana ye, kanda jamana ye, nɔrɔ jamana ye, Ala ɲɛsiran jamana ye, sunna jamana ye. Ala ka ni bɛn ye Mali kɔnɔ. Bi hadisa, Ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ko: inna Allaha yuhibbu al-atas wa yakrahu at-tasa'ub. Ala a bɛ tiso, a b'o kanu, wa yakrahu at-tasa'ub, ni mɔgɔw ka halo, Ala b'o kɔn. Fa idha atasa ahadukum wa hamida Allah kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqula lahu yarhamuka Allah. Ni aw dɔ kelen tiso la ka fɔ alhamdulillah, a kɛra hakɛ ye silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka min y'a lamɛn k'a ka fɔ yarhamuka Allah, Ala ka hinɛ i la. Wa amma at-tasa'ubu, ka halo, fa innama huwa min ash-shaytan, ni bɛ bɔ shaytana de yɔrɔ. Fa idha tasa'aba ahadukum falyaruddahu mastata'a, ni aw dɔ kelen bɛ ka halo, a ka haloni ni a ka lasegin ni a seko damariya ye, a seko damariya ye. Fa inna ahadakum idha tasa'aba